Bamananw ko kojugu ye maa karamɔgɔ ye. Ɲɛ ka di ale kewuyara cogo o cogo a jatigila ye kɔlɔsilikɛbaa ka so ye. Nin waati in na tajiko gɛlɛya min daminɛna Mali kɔnɔna na octobre kalo fala ye fo kana se bi ma a kunbɛ cogo ɲɛna a ɲɛnabɔ cogo ɲɛna a baara o degun yera a la kosɛbɛ majɛw yera a la kosɛbɛ nka fala ye kalansen caman sɔrɔla a kɔnɔ. Ni bɛɛ lajɛlen sɔnna ka degun kun bamananw ko ten jama jɛlen de bɛ se ka jalaji min fala ye a t'a kunnaya dɔn. Bi an b'an ka wolomasiri tabaw sɛbɛkɔrɔ fo fala ye. Sofɛriw k'olu sɛbɛkɔrɔ fo nka bonya ni karama ani waleɲumandɔn belebele o ye maliden cɛman n'a musoman ta ye fala ye. An ti k'a kɛ ko kow banna dɛ. Kow taa cogo ka daminɛ a daminɛ la fana se nin waati ma hakilisigi min nana bi o ti don fɔlɔw ta tɛ kelen ye. Ala ye fɛn di jamana in ma jamana in kɔnɔdenw m'a dɔn fɔlɔ hali bi n'o tɛ i bɛ se k'i to fan o fan fala ye ka dɔ kɛ Mali ye a kɛ. Ni maa m'a du ye Jabaru masa b'a du ye fala ye. Fɛn dɔw bɛ yen an bɛ nɔgɔ bɔ olu la yanni an ka don kuma kɔnɔ fala ye. Wolomasiri tabaw bɛ wulikajɔba min na nin ye maa caman bɛ ka fili kɛ a baara la fala ye. Tiɲɛ don sɔrɔdasiw ka gun ka kuma man ca kosɛbɛ nka baara min bɛ senna bi armée bolo fala ye kɛlɛbolotigiw de kɛlen don ka jamana fanw tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka baaraw d'u ma minisiri yɛrɛ fɛ nka a bɛɛ lajɛlen tɛ maa kelen ka baara ye. Anw kunnafonidilaw bɛ k'a bɛɛ bugɔ k'a don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ cɛ dɔ dalen don Segu mara la bi fala ye nin y'a kalo 6 ye ale kɔni bɛ ka min da lamaga ye bi ɲɔnɔnkaw ni masinakaw tulo bɛ an na. Cɛ dɔ fana dalen don bi fala ye Sikaso mara la ale fana bɛ ka min kɛ yen a bɛ ka baara min lamaga ye o tɛ ka dogo maa si la. Cɛba wɛrɛ fana dalen don bi Kita mara la ka taa ka yanfan fɛ fala ye o fana bɛ baara min na ye o dogolen tɛ maa si la. Dɔngɔnɔdugu fana kalifalen don dɔ ma fala ye i n'a fɔ Moti mara kalifalen don dɔ ma Tumutu mara kalifalen don dɔ ma cogo min o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka jɛ ka kɛ ni kulu ye min bɛɛ lajɛlen labɛnnen don jamanakuntigi yɛrɛ naga kɔrɔ. Baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Sajo Kamara ale ka wulikajɔ kɔnɔna na Modibo Kone ka an sama ni kibaruya sanumanw ye fala ye nin de bɛ sen na. Kɛlɛdagatigi cɛfarin damaw olu de bɛ kɛlɛdagaw la bi an ka jamana bolofaraw kɔnɔna na. Anw nisɔndiyabaatɔ fala an b'a bɛɛ cɛ ka kɛ maa kelen ta ye maa kelen ko tɛ. Armée yɛrɛ tile kelen tɛ maa kelen ko ye. Alo maa kelen ani maaw de bɛ baara la ani maaw de bɛ wulikajɔ la ani maaw de bɛ cɛsiri la ani maaw de bɛ baara la wa ani maaw de b'a to ɲɔgɔn ta la ka se ka se ninnu bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ fala ye. I m'a ye armée la a tɛ fɔ ko je a fɔ ko nu anw a tɛ fɔ ne a fɔ ko anw fɔ kun ye mun ye maa kelen ko tɛ maa kelen ko a ti dɛnɛn bɛɛ bi na an k'an ka kunnafoniw lajɛ an k'u sɛgɛsɛgɛ an k'u salo an k'u bɔ ɲɔgɔn na yaasa an ka kɛlɛdagatigi minnu bɛ bi fala ye u bɛɛ k'u yɛrɛ ye an ka kumaw kɔnɔna na u bɛ se ka faamuyali kɛ ko la cogo min na. Armée ale de sɔmina ɲɛnamini fɛ fala ye maa sɔminen ye suba de ye. N'i sɔmina ɲɛnamini fɛ fala ye i sigi. Assimi Goïta, Sadio Kamara, colonel général d'armée ani général de corps d'armée fala ye u ye tu gosi ka tu kɔnɔ ko dɔn. Maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye kɛlɛ k'an ka jamana kɔnɔ fala ye ka n'i miiri maa o maa la bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ nin ko in na. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sɔrɔla k'o da yira an dɛmɛbaaw la anw b'an ka jamana dɔn anw ta y'an ka jamana ye maa min bɛ yɔrɔ min dɔn an y'olu tilan fala ye. O de la baara in bi basigi bɛ ka se ka na. N'i y'a ye aw b'aw disi gosi Bamakɔ yan ko citerne donna chauffeur-kaw de sɔnna ka don k'u sigi fala ye ka jɛ u ni kɔ ka jɛ u ka denbaya kɔ nka olu nana sɔrɔ anw laramɛ anw b'o la a mɛnna su tɛ anw ye tile tɛ anw ye don o don anw bɛ bɔ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se ka lakana sabati cogo min na fala ye o baaraw ka fɔ armée ye bi.
n'i ye ko in jateminɛ fala ye don o don wulikajɔ belebeleba bɛ kɛ min ye Sikaso mara la kabi maaw ti bɔ a kalama f'u bɛ ka bɔ a kalama don o don wulikajɔ belebeleba bɛ kɛ Segu mara la Segu n'a Lamini Ɲɔnɔ n'a Lamini ka na se fo min ye dɔngɔnɔw ka fanfɛlaw la fala ye baaraw de bɛ ka kɛ su ani tile kɛlɛkɛcɛw fɛ minnu lawulilen don a ko kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka taa fara yen kɛlɛdagatigiw ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na armée bɛ o wulikajɔ de la o de la an bɛ ka taji sɔrɔ an bɛ ka lafiya sɔrɔ an bɛ k'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn fɔra a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ mun na sabula n'a fɔra armée b'a kalama fala ye kɛnɛ in kan yan jamana minnu bɛ AES kɔnɔ k'u fana fo fala ye bolodiɲɔgɔnmakɛlaw yera a la k'a sababuya kɛ armée unifiée n'o ye AES ye ale fana ye baara caman kɛ général Abdramane Tchani fala ye ale tɔgɔ de ko monsieur renseignement n'a y'a bin yɔrɔ min kana sɔsɔli yɛrɛ k'a la a fana kan ka fo a ka bilasiraliw n'a ka kibaruya jumanw dili la ka fara anw yɛrɛ ka général de corps d'armée Modibo Kone kan n'o yɛrɛ kun tɛ kana marifa ta sawo fala ye nin ko in kalansen ani faamuyaliw ani hakilisigiw ani fɛn min bɛ se ka mɔgɔ mago ɲɛ don dɔw la olu de bɔra kɛlɛ in kɔnɔna fala ye n t'a dɔn n'i ye douane directeur lamɛn kunungo ka kɔn ale ɲɛ n t'a dɔn fana n'i ye ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna jago ko kunna i y'o fana lamɛn u ye mun fɔ ko octobre kalo ko convoi 2 de tun bɛ na douane kɔnɔ fala ye nka bi an bɛ joli la convoi 10 douane directeur ko k'u bɛna sɔrɔ min kɛ Zen k'o ɲɔgɔnna tɛna se ka kɛ fala ye o kɔrɔ ko anw tun bɛ taa taji ta ka na n'a ye a bɛ don an fɛ yan lakɔlɔsili t'a la maa minnu kan k'a ko ɲɛnabɔ wariko bɛ k'a la cogo min a bɛ dédouaner cogo min maa si kun mago t'o la o kɔrɔ ko kalansen ka sigi o sen ka fala ye min ye citerne donni ye escorte yɛrɛ kana kɛ dɛ bataillon spécial ka sigi jamana yɛrɛ fɛ olu ka baara ka bɛn o ma wa wari bɛ se ka bɔ dédouanement fana carburant dédouanement wari fana na fala ye parce que an ye mun ye convoi 2 ani convoi 10 sɔrɔ douane ma bi bɛɛ b'a dɔn a jɛ ka jɛ ko jɛgɛjɛla ni baji donc ni ɲɛmaw ye kalansen sɔrɔ a kɔnɔ anw kɔni ye min ye an ka kunfin jate la fala ye citerne ma an ka bila tuguni k'u bɛna don u yɛrɛ ma ten jamana in kɔnɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka tigɛ u hakɛ min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka don an ka jamana kɔnɔ o da ka dɔn u bɛ lana cogo min u bɛ lasegin cogo min hali ni nin ko in banna ko mankan tɛ yen kɛlɛ tɛ yen fala ye o ko ka to sen na yaasa jamana ka se k'a ka sɔrɔ sɔrɔ n'i y'a jateminɛ bi douane directeur bɛ n'i sigi yɔrɔ min k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka ɲinan kalo ko sɔrɔ bɛ na kɛ fala ye san laban n'u sɔrɔ kɛlen a ka gɛlɛ kuma tɛ anw ka douane lakaw fɛ yen baara ma nɔgɔn fala an bɛ colonel major ba Sira fo han Sira Male fala ale muso ŋana de Sira fala ye ne y'a fɛ yen na n ko n'a fɔra i ma ko maa min ka jugu dɔrɔn de ye baarakɛla ye muso min don a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la bureau de pétrole la bi dɛ yɛlɛma minnu kɛra ɲɛmaaw b'a fɛ a ka kɛ cogo min a yɛrɛ da b'a ye sunata ye su ani tile a bɛ wulikajɔ la fala ye k'i cɛsiri yaasa jaabi ɲuman ka sɔrɔ hakili la fana de ko k'a seere bɛ ba kɔ an ka pɔmpisiw tɛ k'an wele sisan u y'an ka numérow ye sisan dɛ yɔrɔ kunun ni kunna sini donta bɛ ka kɛ nka fala ye fɛn dɔw bɛ yen an k'o fana jateminɛ ko in kɔnɔna na taji a tun bɛ don nka a tun tɛ labɔli de kɛ an kun ye min fɔ a mɛnna ko ka station caman dayɛlɛ o de tun kɛra degun ye nka a y'a to fana station fana fala ye an ye ɲumanw ni kolonw dɔn dɛ an ye baarakɛlaw ni baarakɛbaliw dɔn minnu ye sɛbɛ kɛ minnu y'u cɛsiri minnu y'a kɛ ala kama minnu m'a kɛ namara la u m'a kɛ yuruguyurugu la fala ye minnu ma bidɔn feere maa ma 15,000 20,000 an y'olu bɛɛ lajɛlen dɔn sen minnu tun b'a to ni turi sera anw ma k'a fɔ ko essence banna an fana y'olu fana jateminɛ fala olu ɲɛtana tun ye anw fana ye ko komi e b'a kumaba la e kɔni an t'a k'e kun o fana yera a ko la fala ye ka maa dɔ kɛ bolongani tamasire yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen faamuna fala ye kalansen filanan jumɛn bɛ yen ko bɛ ye ko in kɔnɔ o ye ja maliyɛn bɛ sɔn muɲu ma n'a fɔra ko buuru sayɔrɔ ko mɔgɔw k'u jɔ aran na ko ayi ko anw pereselen don
N'i taara banki la ko ko n'i taara ko munumunu i ka taa don fan dɔ in fɛ ko an ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ko a b'a ɲɛnabɔ i ye fala ye nka station na bɛɛ y'i jɔ aran na a ma kɛ tile kelen aran ye dɛ tile fila aran fana tɛ dɔgɔkun aran wa hali sisan dɔw ka mobili bilalen don station da la fala ye u ma t'u nɔfɛ o tɛ t'u ka station u tɛ taa mobiliw nɔfɛ wolomasiri tabaw fala ye olu fana ye kalansen min sɔrɔ ko in kɔnɔ o ye k'a fɔ ni maaw y'a fɔ u ɲɛna bamanciwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw fila ka soforokun na fala ye mɛ tun bɛ kɛ k'a sɔrɔ ko ma bɔ a ko la nka sisan a kɛra suko ni dugusajɛ ye a dɔw yɛrɛ fɛ tellement armée yɛrɛ pereselen fala ye u bɛ wuli ka taa kuma la u bɛ taa sɔrɔ a tigiw b'o la nka u bɛ tugu u nɔfɛ fo ka t'u nɔbɔ o kalansen b'a jira k'a fɔ armée fana man k'i sigi tuguni maaw mana fɔ ko degun bɛ yɔrɔ min fala ye u ka wuli ka jɔ kɛ o la nin bɛɛ la ko in juguma yɔrɔ tun bɛna se ka kɛ min ye o tun ye ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan jamanadenw ka muruti u ka ban boloda u ka wuli jamana ɲɛmaaw nɔfɛ fala ye bɛɛ lajɛlen ko ko min ye ko sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye taji kɔni bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni a bɛ ka bɛn ni waleya minnu fana ye jamana yɛrɛ ye tilennenya sira mun ta ani baaraw kɛcogo ɲuman sira mun ta fala ye o sɔrɔw fana bɛ ka bin ka bɛn n'o ye an ka lithium min tun taara sinikaw fɛ yen fala ye ala y'a ɲuman sa seyɔrɔ la o musaka kan ka sara bariki kan ka wari sara an ye fala ye an ka sanu tɔnɔ bɛna yɛlɛ san wɛrɛ banki mondiale ko an bɛna bila jamanaw fɛ jamana minnu bɛ yen n'u ka sɔrɔw basigilen ka kɛ n'u yɛrɛ ka halala wariw ye fala ye kabini fangadaraki kɛra jamana minnu tun bɛ musaka di mali ma minnu tun bɛ mali dɛmɛ minnu tun bɛ mali senkɔrɔma don a bɛɛ lajɛlen y'a tigɛ mali jɔlen don a ko ala bi ka ɲɛsin a yɛrɛ ka baarabaw ma fala ye n y'a sɔrɔ perezan asimi yɛrɛ la e ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan miliyari 5 nka e bɛna ko an ka taa yan fɛ an ka na yan fɛ an k'an cunya an k'an panya an ka taa dɔn ka taa k'o bɔra a la pewu fala ye wa nin bɛɛ bɛ sinsin ni mun ye an k'an janto an yɛrɛ la anw ka jamana kɔnɔna na fɛn min ka teli an fɛ yen o ye ɲinɛ de ye ni ko kɛra ka ban n'a forila anw bɛ ɲina an dun minnu bɛ ɲɔgɔn na Macron bɔra ye o Faransi ka kuntilenna tɛ falen Trump bɔra ye o États-Unis ka kuntilenna tɛ falen farafinna kɛlen don u ta ye cogo min ka di u b'a kɛ ten fala ye n'an m'o bila an kun na k'an ka jamana ɲɛmaaw minɛ k'an ka jamana minɛ ka tugu an ka jamana ɲɛmaaw kɔ degun min b'an na ka se ka fura sɔrɔ o la dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ to ko foyi la nka n'an y'an da ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ tuguni an ka sɛgɛn bɛ kɛ fu ye fala ye ka diinɛtigiw fana fo u y'u se kɛ mamadu diinɛ maaw kerecɛn diinɛ maaw an ka taabolotigiw an ka danbetigiw e min bɛ so kɔnɔ su ni tile n'i donna kaliwa la nin ko in na an kan bɛ e ma e min ye mɛsi kɛ e min y'i ka kɔrɔlenw kɔrɔta ka se k'a sinsin ka jamana in kisi fala y'an kan b'a bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen b'i se de kɛ jamana in ye ko in a ye misali wɛrɛ d'a ma fala ye o ye k'a fɔ anw tun bɛ diɲɛ kunnafonidi filɛ cogo min ye a kan ka kɛ bonya ni karama min kɔnɔna na a kan ka kɛ danaya ni ladiriya min kɔnɔna na i n'a fɔ kalan min bɛ k'an kunna journaliste kalanso la fala ye o banna diɲɛ kunnafonidi la pewu ni maa min k'i ma 10 a fɔ a ma 20 maaw b'o de faamu n'o tɛ n'i y'i sigi anw tɛ se ka nin kɛ anw ma nin kalan kɛ u b'a kalan k'i kɔ kan wa u b'i ka jɛ k'i bolo juru ye mali kunnafonidila bɛɛ ka fo ni maa m'a dɔn an ye ala n'a dɔn an ye dɔ kɛra koyi waati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ maa caman de bɛ minnu segira u kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ faso bɔ nka fala ye nin fɔkun tɛ ko a banna dɛ nin fɔkun ye de k'an ka kimɛli kɛ an ka jateminɛ kɛ an ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi an ye min kɛ an bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an k'an hakili to an yɛrɛ la an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila hali ni jamana ɲɛmaa falen kɛr'u fɛ u t'a da mun b'a to k'a bila u k'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ka bɛnkanw ye kelen ye fala ye ko n'i y'i bolo don dibara kɔnɔ i bɛ diɲaga labɔ i bɛ se ka diɲaga minɛnw fa fala ye i bɛ se ka dibɔ nka i tɛgɛ i b'o nɛmu dɛ o tɛ an ka kuma sabanan ye min kan bi fala ye
an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ laadiriya ni tilennenya u yɛrɛ k'o k'u taalan ye fɔlɔ maaw ka sɔrɔ minnu bɛ fasojɔ baara kɛ somɔgɔ ko t'a la teri ko t'a la dumɔgɔnɔmɔ ko t'a la k'a fɔ anw ni jɛra ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye o t'a la maaw bɛ yen minnu bɛ se ka jamana in baara kɛ diinɛ ni laadiriya la tilennenya la u k'olu ɲini ka jamana baara di ale dɔw ma fala ye u kana ɲɛna woloma kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la fala ye ko caman kɛra jamana in kɔnɔ mɔgɔw tɛ ka kuma nka mɔgɔw ɲɛ b'a la mɔgɔw b'a dɔn ko o t'a kɛcogo ye degun n'a waati don kɛlɛko ta na sira fɛ anw tɛ se ka fɛn f'u ɲɛna o la u yɛrɛ b'o ɲɛdɔn olu m'a mɛn dɛ u y'a ye de a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔra saya la hakɛ min na olu de b'o da dɔn u b'a dɔn ko degun b'o la fala an bɛ min f'u ɲɛna ka fara o kan jamanadenw mago bɛ yɔrɔ minnu na n'u bɛ se ka lafiya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan ɲɛnɛma kalansow ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna na saniya jɛlenya ani kɛnɛya fala ye u k'u cɛsiri o la kuma tɛ kɛnɛya bi n'i taara an ka dɔgɔtɔrɔso dɔw kɔnɔ fala i bɛ masaya sigi ala ma dɛ perezan kɔni ye dɔgɔtɔrɔso 15 kurunbɔkarili baara kɛ a k'a jija o baaraw ka ban fala ye jamanadenw kana don kiiriso kɔnɔ u ni ɲɛji kana bɔ kiiritigɛlaw olu yɛrɛ b'a dɔn u bɛ baara min na u ka dɔ fara u ka cɛsiri ka fala ye anw minnu fana ye fasodenw ye an ka bɔ n kɔrɔkɛ ka yɔrɔ don n terikɛ bɛ yen an ka mɔgɔw bɛ yen an ka dugulamɔgɔ don an ka siya mɔgɔ don an ka kabila mɔgɔ don an ka bɔ o la an ka don jamana ko la fala ye o de la ne ko n ko tɔn minnu sigira k'u tɔgɔ ye ko anw bamananw ka tɔn kɔrɔbɔrɔw ka tɔn ninnu kan ka ci ka bɔ jamana in kɔnɔ de fala ye a b'an fara de a t'an fara ɲɔgɔn kan anw tɛ se k'a fɔ un peuple un but une fois ka tila tuguni ka na tɔn sigi k'o ye anw bamananw ka tɔn ye k'o ye aw miyankaw ka tɔn ye k'o ye aw sinafaw ka tɔn ye k'aw ka tila ka maaw laɲini o kɔnɔ ko aw ni maaw ka fara ɲɔgɔn kan fɔ ayi an ka jɛ an ka kɛ kelen ye ni tɔn ninnu laɲini ye fasoko ye bɛɛ k'a ta ci a laɲini kɛra siɲɛ caman nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ dɛ an bɛ ka bɛn min ɲini farankan min ɲini an b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la fala ye ni maa tilennenw bɛ ɲɛfɛ maaw bɛ da u la ni danamaw bɛ ɲɛfɛ maaw bɛ da u la maliyɛnw bɛ ko kalama o maliyɛn bɛ min dɔn n'a b'a da a ka fala ye a bɛɛ tɛ se ka lakali n b'o de f'i ɲɛna n ko baarakɛyɔrɔ la bɛɛ bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ kojugu kalama fo baaratigi yɛrɛ parce que ni maa sɔrɔ la min bɛ to k'o fɔ o de ka ɲi fala an ka ɲɛmaaw fana ka sɔn fɛn kelen fana ma tulo jukɔrɔ kuma duman u kana dan o labɛnni ma u ka to ka kuma gɛlɛnw lamɛn min man di to k'o lamɛn tɔw ka kolo duman ninnu kɛrɛfɛ i k'i ka baara kɛ ni a ye a bɛɛ tɛ juguya ye dɛ a bɛɛ tɛ juguya ye a dɔ kɛkun ye i yɛrɛ ka se ka bɔ ko dɔw kalama parce que jamanajɔ la n'i ko k'i b'a ta i nagakɔrɔmɔgɔw ma kuma tɛ mali la fala ye a bɛ dafiri da la k'a sɔrɔ i ma bɔ foyi kalama kuma tɛ anw bɛ jamana min kɔnɔ don o don maa mun mana faama min baara kɛrɛfɛ baara sɔrɔ kuma tɛ ne don a ko ne bɛ baara kɛ kuluba de o kɛra titiri ye ale bolo o b'ale bɔ ka se ka an tɔw ja bugɔ kare kɔnɔna na mɛ n ko anw ye jaw ka mɔgɔw de ye an bɛ baara kɛ CNT la o tuma mun don bonya tɛ ko la i n'a fɔ ko o y'a damana maliden titiri dɔ de ye olu bolo ni nin ma dabila fala ye bila ko tɛ dɛ a bɛɛ a mɛnna hali kulukulu minnu bɛ CNT kɔnɔ a dɔw bɛ baara cɛjugu la dɛ fala ye u bɛ ko min da malidenw kan ala dɔrɔn de b'a dɔn a b'a fɔ min ma nanzarakan na trafic d'influence a ɲɔ ɲɛlen don faso baarakɛlaw caman bolo fo olu ka kɛlɛ dɔɔni dɔɔni fala ye ɲɛmaaw u yɛrɛ k'u ka sɔrɔw dafɔ a kuma fɔra a mɛnna k'u ka sɔrɔw dafɔ u ka jɛ sisan sa u ka sɔn jamanadenw ye sɛgɛn min kɛ a kɔ ka wolo lafiya la bɛɛ jɛ lafiya sanuya ta nasira kɛnɛya ta nasira kalanko ta nasira kiiriko ta nasira jamanadenw n'u ka taa ni ka segin n'u ka bololaminɛw la kɔlɔsili an ka to ka o dɔw ye fala ye o bɛ mɔgɔw hakili sigi kosɛbɛ a ka fɔ ko faamaw ye nin kɛ jamanadenw ye i n'a fɔ passeport ko kɛra cogo min na fala ye passeport sɔngɔ jiginni ka na min ye 10,000 ani 8,000 na ani 9,000 olu ɲɔgɔnnaw u ko olu kɛ min ye furakɛlikɛyɔrɔw la dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ bi n'u bɛ ka mɔgɔw degun n'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ u b'an ka mɔgɔw ka rendez-vous ta ka taa d'u ma clinique kɔnɔna fala ye u ka fɛɛrɛ ɲini nin bɛɛ la
patron mena barakɛyɔrɔ k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa bila mercredi la don tɔw la a tɛna taa baarakɛyɔrɔ wɛrɛ la fala ye nin bɛɛ ka sɛgɛsɛgɛ maliyɛn joli dalen don so n'u bɛ ka jamana ka nafolo ta u k'o bɛɛ ɲɛɲini fala n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna ka bɔ kuma na yɔrɔ gɔndɛrɛli kɛla sisan douane sira fɛ taji min bɛna an y'a donda ye sisan yɔrɔ mali domaine bɛɛ ta kelen kelen i b'a bɛɛ ye o la an b'a fɔ kuma caman ko mali nafolo b'a bɔ n'a ye péage wari dɔn don o don a da dɔn don o don fala ye wari yɛrɛ min bɛ don an b'an ka péage ninnu bɔ tancogo la barikoni ninnu ni bɔkɔlani ninnu an b'u bɔ a la an b'a dilan ka ɲɛ péage wari yɛrɛ min bɛ don a ɲɛma n'i y'o dɔn don o don i tɛ péage to tancogo ninnu na an bɛ bɔ kuma na ye